bi kunnafoni bakurubaw la an ka déplacer mun kɔni bɔra Mopti région kɔnɔ n'u sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamana ani Falajɛ garabalima degunba de kɔni b'u kan ni samiya don wagati na. Mamour Diko kanubaw n'an b'a fɔ ma club de soutien de Mamour Diko olu kɔni ye sigi kɛ ni kunnafoni dilaw ye kunungo. Dolonci nasira la Sud-Afrique doloncila olu kɔni ye sebaya sɔrɔ Egypte doloncilaw kɔni ni kelen ni fu ye. O bisimila aw ka do kunnafoni kɛnɛ ka bɛn Zulukada kalo tile 5 ye Ijira san 1440 i b'a fɔ an tun y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbila la an ka déplacer mun kɔni bɔra Mopti région kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la n'u sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamana ani Falajɛ garabalima a jirala k'a fɔ ni samiya don wagati na degunba de b'u kan mun bɛ tali kɛ jiko fo ka taa se soko yɛrɛ ma teliyɛta taara munumunu a yɔrɔ la a ye kunnafoniya mun sɔrɔ an ka jeko lagɛ ɲɔgɔn fɛ. Bamba ciwale ni jagiliya wale mun kɔni ɲɔɲɛnen don an ka jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo la o kɛra sababu ye ni mɔgɔ caman kɔni ka doni ta ni ka boli ka n'u dogo an ka faaba kɔnɔna o mɔgɔ ninnu yɛrɛ sigiyɔrɔ caman kɔni bɛnna Ɲamana ani Falajɛ yɛrɛ garabalima ni ye nin maa kofɔlen ninnu yɛrɛ sigiyɔrɔ ta k'a lagɛ i b'a ye k'a fɔ u ni baganw de bɛ ɲɔgɔn kan ka fara tuguni ɲamanba de b'u ni yɔrɔ kɔfɔlen na i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ in kɔni nɔgɔlen don kosɛbɛ fo ka a dama tɛmɛ samiya fana donnen don ni wagati na an ka jamana kɔnɔ o kelen don ka kɛ gɛlɛyaba ye ni déplacer ninnu kɔni ma gɛlɛya caman kɔni bɛ parce que an kɔni bɛ yan so ɲalima kɔni tɛ yan fɛ a y'a dɔn e fana y'a ye baasi ninnu de an bɛ baasi ninnu kɔrɔ mais gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ kɔni mais ji kɔ de gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ parce que waati dɔw la faama ninnu bɛna ni ji ye mais a fana ka na ni ji ye a ka ca ni kalo kelen ji kɔni tɛ a y'a mɛn mais to ji kɔni tɛ kɛnɛya tɛ a y'a dɔn kɔni mais gɛlɛyaba kɔni bɛ yan fɛ gɛlɛya kɔni bɛ parce que a filɛ e yɛrɛ y'a ye an bɛ kɛra cɛkɔrɔba ye mais an videla ka na sigi yan baara tɛ yan fɛ wari kɔni hali dɔrɔmɛ tɛ yan kɔ bon ni mago bɛ yan a ka kan ka dumuni kɛ a y'a sɔrɔ a bɛ fɛn kɛ mais ni mago tɛ baara la a ma nɔgɔ mais ala ko mago wɛrɛ min na ni dɔɔnin ka wari dɔɔnin di yan mais wari min bɛ di dɛ ninnu de an bɛ ji san ka lɔgɔ san ka fɛn bɛɛ kɛ ni tɛ an tɛ baara la an mɔgɔ 140 an mɔgɔ 140 an tɛ baara la muso fara cɛ kan an bɛ yan de. Ɲamana déplacé fo ka taa fara Falajɛ yɛrɛ garabali déplacé kan u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman kɔni bɛ olu kan nka mun kɔni ka gɛlɛn ma na a tɔ bɛ u y'olu ka jiko de ko jiko kɔni ka gɛlɛn olu ma kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ ni ji tɛ adamadenya tɛ yen nɔ o kama u bɛ wele bila an ka marabaw ma u ka se ka dɛmɛ d'u ma jiko nasira fɛ. An yɛrɛ de bɛ ji san sabu an bɛ taa ji san waati dɔ la 20 ye waati dɔ la an bɛ san hali 30 ji ye bɛɛ bɛ yan sabu an yɛrɛ an bɛ jɔ n'a ye an ta président de b'a ji commande ka kadanta ka taa ji fa ka na di mɔgɔ ma o de yan sisan sana ji foyi tɛ yan ale de bɛna ji ta kɔli foyi tɛ yan hali mɔgɔ bɛ taa sana an bɛ taa yɔrɔ caman mun na a tɛ se ka fɔ yɛrɛ. Gɛlɛya min sera an ma kɔni a ka ca sabula soko tɛ so de tɛ an bolo ji fana tɛ an bolo ji fana waati bɛ an bɛ ji de san hali sisan e y'a ye ne bɛ bidon ninnu yɛlɛma yan an bɛ ji de san ni an bolo ye ji ko o y'a daminɛ ka ji nana ye o y'a dabila ji ni faamana ka na a ka ca ni kalo kelen ye i y'a faamu an bɛ yan an bɛ ji san an bɛ lɔgɔ san hali nafɛnw an de bɛ o san o fana baara wɛrɛ fana tɛ an bolo an tɛ baara kɛ an ma baara yɔrɔ sɔrɔ an tɛ baara kɛ an bɛ fɛn bɛɛ san e b'a dɔn a ka gɛlɛn o gɛlɛya de bɛ an na. Gɛlɛya min bɛ ji tɛ an na balo tɛ an na bon hali sura mɔgɔ dɔ nana mɔgɔ min bɛ nana hali t'a fɛ t'a bolo ale kɔni a miiri foyi tɛ la ni a y'a balo sɔrɔ dɔrɔn a bɛ o de ɲini mais hali bi mɔgɔ a b'a la ka dɔ yɔrɔ dila depuis dugu jɛra an b'a la ka o de ɲɛɲini dɔ yɔrɔ tɛ an na y'a dɔn hali sura samiya nana cogo min na tasuma dɔ wulila yan fan fɛ la kɔrɔn fɛ yan fan fɛ la ninnu bɛɛ boli la dɔ yɔrɔ tɛ ale la dɔ an taara k'a sɔrɔ fo duguma la bon an bɛ jija a b'a f'a ye gɔfɔrɔnɛma nɔnɔ gɔfɔrɔnɛma mɔgɔ ninnu a bɛ jija ka bɛɛ ɲini yalla a bɛ sabati mɔgɔ ninnu a bɛ segin so
a dammete ale la a foyte ale la doyorote ale la dumnite ale la gele a baade ba an na ni hakilina sisan ni faama nunu ya ɲɔgɔn faamu ka kuma ni kɛlɛ ni banna an kɔni ni ala sɔnna ma ni an y'a sɔrɔ kɔni an b'a fɛ ka taa an ka faso la sabula an ka faso de ka di an ye sabula an tɛ se ka sigi an b'a dɔn kosɔn de ni gɛlɛya ni kɔni banna ni ala sɔnna ma an ka segi ka taa so de o de ka di an ye a bi jija ka faya faama nunu a kɛra cogo cogo an bi bɛɛ ɲini yala pour que an bi segi so o de bɛ an na an bɛ wagatini mun na falajɛ garabali yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ 400 ani ko olu de bɛ yen nɔ mun yɛrɛ ɲamana garabali ye maa 100 ani ko olu de bɛ yen nɔ ninnu bɛ degu ani tɔɔrɔ modèle bɛɛ la sabula u kɔni tɛ so kɔnɔ u bɛ karabugu ani manado de jukɔrɔ sanjiba min yɛrɛ nana an fɛ jumadon o kɛra sababu ye ni ɲamanako kɔni ka manado kɔni binna o wagati kelen na falajɛ fana déplacer ka yɔrɔ la tasuma kɔni mɛnɛna yɔrɔ dɔ la olu jawulilen u kɔni bolila hali bi u ka mɔgɔ kelen kɔni bɛ a tununa a ma se ka ye fɔlɔ parce que sisa hali sanji nana dɔ yɔrɔ foyi tɛ an bolo yan mun b'a fɛ ka an b'a fɔ cogo mun na a bɛ fɛn dɔ ɲini ka di an ma an bɛ dɔ yɔrɔ mun na o de ka di an na kojugu parce que hali sura cogo mun na a kɛra cogo mun na ala dɔrɔn b'a dɔn caman bolila an de bolila ka bɛɛ minɛ ka na sigi yan an mana de ta ka don ka dan yɛrɛ datugu yɛrɛ an y'a mana de ta ka yɔrɔ dɔ caman datugu kana caman bolila yɛrɛ dɔ yɛrɛ tun na an yɛrɛ ma ye fɔlɔ yɛrɛ a bolila tasuma wulila kɔrɔfɛ yan ka ɲɛsin yan yanni gɔdɔrɔn cɛ faama y'a ci yɔrɔ mun na o yɔrɔ tasuma wulila ka ɲɛsin an ma i y'a faamu caman bolila dɔ yɛrɛ sisan an bɛ yɔrɔ mun na an ma dɔ yɛrɛ ye fɔlɔ an bɛ o yɛrɛ ɲini yɛrɛ an bɛ mun ɲɛfɔ sisan a bɛ ɲɛ ɲini ka an dɛmɛ fɛn bɛɛ la yan an bɛ se ka taa so cogo mun na an bɛ o de ɲini ala ye an bɛɛ jɛ fɛn kɛlɛ la n'o ye an ka jamana maliba ye n'i y'a ta k'a lagɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na mun ye dogono fulɔ fo ka taa se kɔrɔbɔrɔ ni tamasɛku ma u bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan u b'i degu ani tɔɔrɔ modèle bɛɛ lajɛlen de la ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na surtout an bɛ ni samiya wagati mun na hali mɔgɔ mulu kɔni bɛ so kɔnɔ olu tɛ sunɔgɔ ni san bala ka na jango mɔgɔ mulu bɛ yen nɔ n'olu tɛ so kɔnɔ n'u bɛ ɲaman kɔni sanfɛ u bɔra k'u danbe an'u ka bonya bɛɛ to u ka dugu la an bɛ alaw taala deli bɛɛ ani keleya ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ nunu mɔgɔ nunu ka se ka segi ka taa u sigiyɔrɔ la nka yɔrɔ cɛ an bɛ marabaw ani jamana faamaw deli u ka dɛmɛ dɔw ni ma kofɔlen nunu ma kunungo sibiri do ka bɛn ni juillet kalo tile wɔɔrɔ san 2019 Mamoudou Diko kanubaw an'a dɛmɛbaw n'an b'a fɔ ma club de soutien à Mamoudou Diko olu ye sigi kɛ Badalabugu mosquée yɛrɛ kɔnɔna na mosquée min tɔgɔ ye ko Salam sigi kumase kun bɛ boli dolo yɛrɛ degun ka taa se an ka sigida bɛɛ lajɛlen ma Ali Kulibali tun b'a kɛnɛ ka ɲɛtaa tɔgɔ la ani Munir Jire olu ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ kunungo sibiri n'u bɛɛ la juillet kalo tile 6 san 2019 jɛkulu min sigin bɛ Bamako ni u b'a wele club de soutien Mamoudou Diko n'u ye jɛkulu ye ni a sigilen don yaasa ka se ka fɛn ye imam Mamoudou Diko ka se ka a kɔni hakilaw ka o kɔni ba don o la ani a ka yetaw a ka vision ye min ye hakila ye min ye ka se ka ba don o la cogoya min na olu ye lasigi dɔ kɛ fɛn ye Badalabugu kɛrɛnkɛrɛnyana misiri min bɛ ni u b'a wele ko mosquée Salam o kɔnɔna na yaasa ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye o ko n'u kan o de hukumu kɔnɔna na sa a jirala fana ka fɔ o kɛnɛ kan u ka lasigi yɛrɛ kun bɛ ka boli min kan ni u b'a wele ko thème o de ye gulɔ ani sigarɛti shisha o kɛn bɛ ka tiɲɛni min kɛ fɛn ye Bamako kɔnɔ bi diɲɛ yɛrɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi ani fo ka taa se a bɛ ka degun min lase fɛn ye adamadenw ma u ka boli kun bɛ ka u ka fɛn ye lasigi bolila o kan fo ka taa se fɛn ye mara tiɲɛ bɛ ka se hakɛ min ma ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o la o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye nin kɛnɛ kan maa min kɛla sababu ye ka ni jɛkulu in sigi sen kan ni u b'a wele ko présidenti ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye mun de na club yi ni u kɛn bɛ ka ni jɛkulu in sigi sen kan a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye o la an bɛɛ b'a dɔn imam bɛ ko min na jamana kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la mais kɛrɛnkɛrɛnya la groupe in yɛrɛ dabɔra mun kama o kɛra homosexuel ko wagati an bɛɛ y'a ye wagati minnu fɔ ko mun fana kɛra a wagati la a ma dogo mɔgɔ si la bon an nana ni hakilinaw ye o de la bɛɛ kɔ dɔnnen kow la bon an fana y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ sisan a b'an muso de concerné kosɛbɛ parce que nin ko ninnu janni a ko ka dabila a y'an tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que anw de ye sini a tɔgɔ anw denw de ye sini mɔgɔkɔrɔbaw ye olu de bɛna jɔ jamana jigiya kɔrɔ sini bon n'anw fana musow ma wuli ka jɔ a ko ma nɔgɔ bon hakilina in kɔni sababu fanba an y'an miiri an ko k'an ka fɛɛrɛ kɛ tɔn ka sigi
bon kɛrɛnkɛrɛn an kun y'a daminɛ ni ACI ye sabula an bɛ imam ka quartier la an kun y'a daminɛ n'o ye mais Ala y'a kɛ barika donna ko la an y'a kɛ groupe ko nana a kɛra yɔrɔ bɛɛ donna la awa fo ka taa bureau sigi ko bɔ a la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen sera kɛnɛ kɔnɔ yan ka groupe laden fana bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ groupe 1 fo groupe 8 an b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnana an ka kɔfɛmɔgɔw an b'u fo kosɛbɛ u ka cɛsiriw n'u ka jijaw la ka telegram mɔgɔw fana fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen sera kɛnɛ kɔnɔ minnu ma se yan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye baara in ma dabɔ foyi kama fo Ala ka diinɛ dɛmɛni ani an ka imam bɛ cɛsiri mun na Ala ko baara la an fana bɛ fɛ an k'an sen da nɔ la ni Ala ka jɛ ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma an ka fɔta n'an ka kɛtaw ni ŋaniyata bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ maa wɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'u b'a wele ko président de l'organisation ni o ye olu ka ɲɛmaaw ye maa minnu bɛ lasigi ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn o ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye min kan o de ye mun de la u y'u sɔnni sigi fɛn min ye gulɔ ani shisha fo ka taa se mara tiɲɛli ma o ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye o la. Club des amis Imam Mahamudu Diko a sigira 2018 laban waati ninnu na tuma min na jamana faamaw y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna ni juguya dɔ waleyali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn n'o ye éducation sexuelle complète ye ka n'o bila an ka kalansow kɔnɔ donc o waati Imam Mahamudu Diko a wulila ka ko in kɛlɛ anw yɛrɛw fana ye k'a fɔ ko in tɛ se ka da imamu dɔrɔn ma ka da kan a bɛ kɛlɛ min na anw ka kɛlɛ don jamanadenw ka kɛlɛ don an fana fara ɲɔgɔn kan club dɔ dilan k'a jira imamu na anw b'a kɔ kɛlɛ in na fo ka taa se kɛlɛ laban ma donc club in sigira ni laɲini de kosɔn an bɛ fɛ ka baara min kɛ bi inshallah ka da kan imamu a bɔra ho conseil ɲɛmɔgɔyara ngo ta ka diinɛ ɲɛmɔgɔya balen ka da kan sɔnna ka na ho conseil ɲɛmɔgɔyara diinɛ ɲɛmaa kun don alimami de kun don a ka diinɛ ɲɛmɔgɔ de y'a se ho conseil la n'a ye k'a ka fanga kɛ ni fanga banna alhamdulillah bonya kɔnɔ wa karama kɔnɔ kunkɔrɔta kɔnɔ kuma club y'a ɲini toujours u bɛ tugu imamu ka hakilila in kɔ k'a dɛmɛ la maa dama a bɛ ala ko la a bɛ diinɛ ko la a bɛ jamana ko la a bɛ danbe ko la anw fana b'a kɔ k'a dɛmɛ o kuma club in kun bɛ whatsapp de sanfɛ an jiginna n'a ye terrain kan bi mun kosɔn an ka se ka baara k'a jira k'a fɔ fanga banna mɛ ka layiru kurakuraya ye kunun ko jama kun b'a kɔ hali bi o jama kelen b'a kɔ an ka se ka jɛ ka baara kɛ ka jamana dɛmɛ ayiwa ka adamadenya fana tɔgɔtɔ an laɲini o de ye o mɔgɔ baaraw la belebeleba kunfɔlɔ an filɛ k'o de kɛ bi aw yɛrɛ bɛ bɔra k'a lamɛn kuma min fɔra kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin actualité de ye nin de bɛ jamana kɔnɔ wa nin de kɛlen bɛ ka jamana fana segin kɔ jamana de n'o ye gulɔ min ani juguya ani shisha min ninnu ni dɔrɔgutaw ni denmisɛnninw ka tiɲɛni min bɛ jamana kɔnɔ donc nin de kɛlen bɛ ka jamana segin kɔ maa min ma se k'a yɛrɛ mara maa min ma se k'a yɛrɛ dɔn n'i ye jamana dɔn o bɛ se k'o mara wa donc f'an ka segin so in n'a fɔ imam yɛrɛ ye min fɔ faut que an kana talonko fila kɛ i tɛgɛ dɔ wo kɔnɔ kelen kina tila ka bɔ a don na kina o tɛ hakilima jogo ye dɛ donc an ye fili min kɛ an mun bɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ olu talon na yɔrɔ min na an k'an jija an kana se ka talon ye an laɲini o de ye an ka se ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn lamɔ kɛrɛnkɛrɛn imamu ka hakilila kan bɛɛ b'a dɔn hakilila min baara o ye jamana ko de ye bɛɛ b'a dɔn hakilila min baara o ye diinɛ ko de ye bɛɛ b'a dɔn hakilila min baara o ye danbe ko de ye anw fana min y'a denw ye a n'a ka kalandenw ye an ka se ka tugu a kɔ mun kosɔn segin ka da kan bibliothèque de don sɔnni a ka bɔ an bolo an ka se ka fɛn caman faamu a ka hakilila la anw fana ka se ka jɔ waleya o waleya bɛ yen n'o bɛ se ka nin ko ninnu kɛlɛ adamadenya kɛcogo ɲuman na k'a sɔrɔ a ma kɛ violence ye o i ma nin miiri hakilila hakilila an bɛ se k'o bɛɛ kɛ inshallah nka violence kɔni taara k'a fɔ k'an bɛna gabakurun de kɛru wala an bɛna bɔ ka mankankolo de ci wala an bɛna fɛn kɛ la an b'a kɛlɛ ni dɔnni sira de ye an b'a kɛlɛ ni ayiwa faamuyali sira de ye kɛlɛ cogo la min ni jamana yɛrɛ bɛ autoriser o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ jɛkulu in kɔnɔ maa wɛrɛ bɛ yen ale tun bɛ kɛnɛ kan ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko olu ka fɛn min ye jɛkulu in kɔni a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka diinɛ de lafasa fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma a kɔni y'a jira k'a fɔ hakilila min bɛ yen n'u bɛ Imam Mori Diko la ni o de ye fɛn min ye ka se ka maa ɲɛnamaw kɔni ta ka bila jamana kɔni kan a ka kumaw kɔnɔ a ka kumaw bolila o kan wa a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ n'a boli o siraw fɛ an ka jɛ k'a ka kumaw lamɛn. A dabɔra hɛrɛ kama jamana ko diinɛ ko donc faso ko a bɛɛ bɛ don a kɔnɔ donc laɲiniba an ka président organisateur bɔra ka a ɲɛfɔ aw ɲɛna pour que kuma kana janya an b'a faamuya kuma ninnu kɔnɔ k'a fɔ ko diinɛ ko don jamana ko don faso ko don donc o bɛ bɛɛ lajɛlen concerné voilà donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ ka min fara kuma kan min ye dulɔko ni ani dɔrɔguko ni sisako ye yannɔ an y'a mɛn an t'a dɔn ni tiɲɛ don ni nkalon don k'a fɔ ko maire dɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan Bamako yan k'a ye degré ta k'a fɔ ko sisa ani tramadol k'o tɛ min a ka commune kɔnɔ tuguni commune 4 voilà donc n'a kɛra tiɲɛ ye alhamdulillah comme imam bɔra ka kuma min fɔ sisan kuma in kɔnɔna la hakilima bɛ a ka hakili ta kɔnɔ
o de b'a yira k'a fɔ ko désormais n'an bɛna maire choisi n'an bɛna mɔgɔ wɛrɛw choisi a ka ɲi mɔgɔw ka ɲini ka u ka moralité dɔn parce que n'i b'a fɔ ko an bɛ kuma don o don dulɔ ma ɲi nin ma ɲi nin ma ɲi mais mɔgɔ minnu bɛ se k'a bali o y'olu de ye i n'a fɔ mairie décentralisation kɔnɔ a sariya bɛ maires bolo u ka commune kɔnɔ u bɛ se ka sariya dɔw ta min tɛ an ka sariya sunba sɔsɔ donc imamu ka kuma kɔnɔna la a bɛ faamu ko désormais e ni ne an bɛ taa mɔgɔ min ta k'a k'an ka maire ka taa k'an ka député ye an kan k'a ɲɛɲini est-ce que gulɔmina don wa mɔgɔ bɛ gulɔ min e b'a fɔ gulɔmin kuma fɔ yen o bɛ se ka mun ko la mɔgɔ min bɛ sisa ni fɛnw ta e bɛ taa fɔ ko o ko bali o bɛ se k'o kɛ wa donc désormais on doit choisir ce que nous devrons prendre pour aller plaider notre cause parce que n'i y'a mɛn nin tɛ kɛ loi bɔra ta loi bɛ ta yɔrɔ dɔ de la mɔgɔ minnu bɛ loi ta an de b'u ta an yɛrɛ ko an ye 90% musulmans au Mali donc on a ces moyens là o de fɔra k'a fɔ ko désormais silamɛw an bɛna an sen don ko ninnu na dɔwɛrɛ tɛ o an bɛ mɔgɔ minnu ta minnu bɛ se k'an sago kɛ ni min ni Ala ta bɛ bɛn ani an yɛrɛ ka hadamadenya n'an ka danbe bɛ taa an b'o olu de choisir désormais donc a tɛ k'a fɔ ko fatuwa don mais o ye ne hakilinata ye ni bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ jɛkulu in kun kɛmɛ ka wele bila maa minnu ma n'u ye jamana in wajulikɛ ŋana dɔw ye n'u ye Abdulaye Koyita fo ka taa se fɛn min ye Sanba Tarawele ani fɛn min ye Imamuru Diko yɛrɛ ale fana kun bi kɛnɛ kan o de hokumu kɔnɔna sa fɛn min ye ni jɛkulu in o kɔni y'a jira k'a fɔ na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛn min ye jogo tiɲɛ min bɛ jamana kɔnɔ fo ka taa se ɲɛnaminifɛn min bɛ yen n'u bɛ ka min jamana kɔnɔ ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka dansigi kɛ o la hali n'u bɛ wulina ka don de maaw fɛ yen yaasa ka se ka taa fɛn min ye nin fɛn masina ninnu ka taa o kɔlɔlɔ fɔ maaw ye cogoya min na. Jaki boda sumbe anka jamana kono nabi fama agence Cuba Voyage ulu koni ka iji tagalo ka formation damne kungo sibridu akene ka mun koni islame chema ani musuma ulu chama tumeno foga tasi Cuba Voyage yere PDG ma telineta tokora Abdou Watara ani Laji Mamadou Traoré anga jikulu ga sereo lage Iji ye silamɛya jɔsenba dɔ ye Cuba Voyage olu kɔni farala ɲɔgɔn kan kunungo k'a laɲini k'a fɔ ko min ye u ka ijidenw kɔni ye san 2019 u ka baaraladegu kɔni ɲɛfɔ u ye walasa iji bɛ se ka kɛ kɛcogoya ɲuman na u ka ijidenw bolo cogo min na barisa iji yɛrɛ tɛ se ka kɛ fo i k'a ɲɛɲini k'a dɔn ŋaniya minnu kan ka siri ani sariya minnu yɛrɛ bɛ iji la ka bɔ Mali la yan fo ka taa se Makan jamana kɔni ma o waleya ninnu nasara kɔni fɛ Cuba Voyage maaw kɔni ye dantigɛli kɛ an ye. Agence Cuba Voyage y'a jateminɛ san o san n'Alahu Taala ka jɛ ye ijidenw faralen ɲɔgɔn kan an bɛ tile 3 bɔ ɲɔgɔn ta ka formation sigi sen kan o formation bɛ tali kɛ ijidenw ka se ka dɔ faamu hiji kunkankow la a n'a kiitiw la yan'u ka se hiji kɛyɔrɔ la bon ni hiji jateminɛ hiji ye silamɛya jɔsen 5 ye n'an dɔ ye silamɛya baara dun si tɛ se ka taa a ɲɛdɔn kɔ n'an y'a jateminɛ kalimatu shahada 2 ye f'i ka kalan n'ale k'a ɲɛf'i ye k'a kɔrɔ f'i ye a bɛ jɛ ni min ye a tɛ jɛ ni min ye ni bɔr'o la ni nana seli la hukumu kelen don ni nana jaka la hukumu kelen ni nana sunna o cogo kelen don hiji fana y'o dɔ de hiji n'i y'a se sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ a kɛnɛya b'i la hakilisigi b'i la a taali nɔgɔyalen don i ma mais a bɛ kɛ dɔnniya kan o de ka ɲi o de b'a to a bɛ se ka k'i bolo hajjul mabrur ye o de ye jumɛn kira ko kisi nɛɛma b'a ma n'i ye hiji kɛ k'a kɛ ka ɲɛ k'a kɛ k'a sɔrɔ ala sɔsɔmayamaya la k'a bɛ bɔ i bɛ bɔ i ka jurumu la i n'a fɔ i sɔrɔ la don min o dun se ka kɛ a ɲɛdɔn kɔ o de kɔsɔn an ye formation sigi sen kan 3 jours laadala san o san b'a kɛ o cogo la hijidenw ka se ka nafaba sɔrɔ a la a bɛ kɛ pratique la cogo min a bɛ kɛ théorique la fana o cogo kelen na bon bi de y'a kun fɔlɔ ye an y'a baaraw daminɛ n'Alahu Taala ka jɛ ye o kɔfɛ a ye walawalali k'an ye formation min yɛrɛ bɛ ka kɛ ijidenw kun u ka laɲini ye jumɛn ye barisa n'u y'u ka nin formation yɛrɛ ta k'a lajɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin formation bɛna tali kɛ tile 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔni kan ka ijidenw bɛrɛbɛrɛ iji yɛrɛ kɛcogoya ɲuman a n'a sariyaw k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye an y'a jateminɛ tile 3 bɔɲɔgɔn na mais tile 3 min don a bɛ kɛ vraiment mɔgɔw bɛ faamuya baba sɔrɔ a la parce que a bɛ kɛ théorique la cogo min na a bɛ kɛ pratique la cogo kelen na et puis mɔgɔw fana vraiment a bɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ ka walanda ta classe kɔnɔ cogoya min na donc a bɛ ta o cogo kelen la question b'a la jaabiliw b'a la bon o kɔni ye fɛn ye min an y'a kanu pour le moment an bɛ ka baara k'o cadre kɔnɔ mais taalen ɲɛfɛ a b'an kɔnɔ an bolo an ka kɔnɔ fɛrɛ ka tɛmɛ tile 3 in kan o ma ɲi ka yɛlɛ n'a ye ka taa sanfɛ dɔɔni an na kɛ semaine 1 bɔ ɲɔgɔn ye ou bien tile 10 bɔ ɲɔgɔn pour que faamuya bɛ bonya pour que dɔntaw bɛ se ka caya mais karamɔgɔ kelen minnu b'u former tile 3 in kɔnɔ o karamɔgɔ kelen de bɛ da u kan ka taa n'o ye hiji kɛyɔrɔ la donc u bɛ ɲɔgɔn fɛ de waati bɛɛ lajɛlen na
u kan ka don baara o baara la o bɛɛ bɛ ɲɛf'u ye ka kɔlɔsi u fɛ ka lagɛw fɛ yan'u ka se ka se a kɛli ma pour que k'a kɛ komi a ɲinini fɛ cogoya min na an kɔni ka jateminɛ na fɛn o fɛn b'a tile 3 in k'a nɔfɛ alhamdulillah u bɛ faamuyaba sɔrɔ a la parce que an tɛ tɛmɛ a kumaba fi a n'a misɛman si kan n'a ma fɔ mɔgɔw ye n'Alahu taala ka jɛ ye. Kuba voyage ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko nin formation kofɔlen ninnu kɔni tɛmɛlen kɔfɛ u bɛna tirage kɔni kɛ tirage min bɛna kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ nin tirage in kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa kelen kɔni bɛ yen o bɛna avion billet kɔni sɔrɔ ka taa Iji. Alhamdulillah tirage in kɔni bɛ sen na tirage in bɛ kɛ formation tile 3nan don a bɛ kuncɛ n'o baaraw de ye donc n'Alahu taala ka jɛ ye tirage in bɛ kɛ san o san a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ. N'i y'a jateminɛ san minnu tɛmɛna mɔgɔ minnu yɛrɛ tirage yɛrɛ bénéficier n'olu yɛrɛ chance y'a sɔrɔ o flash o si tɛ kɛnɛ kan donc san dɔw ta kɛra Mopti kan olu tɛ kɛnɛ kan san dɔw ta kɛra Kajolo kan olu tɛ kɛnɛ kan bon donc a bɛ kɛ jɛlenya yɛrɛ de kɔnɔ i bɛ salle kɔnɔ o i tɛ salle kɔnɔ o en tant que i garijɛgɛ kɔni n'a a ye fara ci n'i y'a sɔrɔ a bɛ d'i ma i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ wa a bɛ kɛ jɛlenya yɛrɛ de kɔnɔ Ala ɲɛsiranya kɔnɔ ani jidenw cɛ ani Ala cɛ. Bon tirage a bɛ yen Kuba Vase y'a bila billet de don k'a di jidenw bɛɛ ma cadeau u ka danaya min bɛ da Kuba Vase kan san o san ka taa n'an bɛ san caman b'o la bi donc o de hukumu kɔnɔ direction fana y'a jateminɛ ka nin di jidenw ma k'a kɛ bonus ye k'a kɛ cadeau ye mais a tɛ se ka di nin ma ka nin to parce que bɛɛ ka kan bɛɛ ka hakɛ ye kelen y'a kɔnɔ bon min bɛ se k'a to i b'a sɔrɔ o ye garijɛgɛ de ye. ɲinanta bɛna kɛ lundi don le 8 n'Alahu taala ka jɛ ye. Ale ka seereyaw tɛmɛlen kɔfɛ maa dɔ yɛrɛ sɔrɔla nin kɛnɛ kofɔlen in kan ale ye ɲɛfɔli k'an ye formation min kɛra ejidenw kun a nafa jumɛn b'a la ani ejidenw yɛrɛ kan ka sariya jumɛn ta walasa u ka eji bɛ se ka kɛ i n'a fɔ arasulu y'a kɛ cogo min kisi ni nɛɛma b'a ye. Conférence min kɛra bi an b'a fɔ faamuyaba sɔrɔla la yɔrɔ yɛrɛ labɛn cogo ani mɔgɔw bɔra cogo min an'an ka ustazu ninnu donna walanda in kɔnɔ ka walawalali k'a la cogoya min na faamuya sɔrɔla la kɔjɛ hiji ye baara min ye baara nɔgɔman tɛ quoi n'i ma ɲɛ i bɛ taga i k'i jilaja i k'a ɲɛɲini i ka se ka faamuya sɔrɔ a la mɔgɔ min tun bɛ nin na bi ka fara sini ni sinikɛnɛ ka kumakan minnu bɛ ka fɔ la a ka ca Ala fɛ n'a faamuyara ni hakili ye a faamuyara ni dusukun ye n b'a jigiya n'i taara hiji in na a bɛ se ka nɔgɔya i bolo i bɛ se ka ko caman kɛ mais mɔgɔ min n'i tɛ nin dɔn n'i taara ten a ka ca Ala fɛ baara in bɛ kɛ ten nafa tɛna sɔrɔ a la sara min kan ka sɔrɔ a la o tɛ sɔrɔ a la vraiment ne yɛrɛ kɔni nana ka na bita min participer a kɛra n ma nisɔndiya ye a kɛra n ma sewa ye faamuyaba sɔrɔ la an b'a fɔ silamɛw ye k'u k'u cɛsiri u ka wolomani kɛ u bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ jɛɲɔgɔnya min na a ka ca Ala fɛ n'i nana nin ko ninnu na i bɛ faamuyaba sɔrɔ i ka baara i bɛ nafa sɔrɔ a dabɔra jurumu kafari min fɛnɛ kama a bɛ k'o ye. O kɔfɛ maa dɔ yɛrɛ sɔrɔla nin kɛnɛ kofɔlen in kɛ ale ye ɲɛfɔli k'an ye a ye faamuya min yɛrɛ sɔrɔ nin formation in kan. Kuba voyage kɔni agence min don alhamdulilayi sɛbɛ donnen don a ka baara ma wa a bɛ formation min fana kɛ a ka ca Ala sɔnna taala fɛ ni hijidenw y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye alhamdulilayi i bɛ nafa sɔrɔ kabiri ma se terrain kan kabiri ma se Maka i bɛ nafa sɔrɔ i ka baara la alhamdulilayi ayiwa a bɛ komi ni baara ɲɛdɔn bɛ bɔ yan o kumana ka se Madini ka taa Maka ni Ala sɔnna taala ka jɛ ayiwa ne ye faamuyali min sɔrɔ a la alhamdulilayi n b'a dɔn Kuba voyage u sababu ka baara ma a ustazu fara imamu kan u sababu ka baara ma hata ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a cɛsirilen bɛ. Ka kɛ ni hali bi Kuba voyage ka formation ye ejidenw kun maa dɔ sɔrɔla min yɛrɛ ye ɲɛfɔli k'an ye ejidenw yɛrɛ kan ka ŋaniya jumɛn ta k'a siri i n'a fɔ silamɛya yɛrɛ b'a ɲɛfɔ cogo min na walasa u ka eji bɛ se ka kɛ a kɛcogoya ɲuman na ani a baraji dafalen u bɛɛ lajɛlen ka se k'o baraji sɔrɔ. A fɔlɔ ikhlasu niyyati lillahi ta'ala k'an kɔnɔ jɛya Ala ye Ala min n'an bɛ ka taa bato k'an kɔnɔ jɛya ale kelen bɛɛ dɔrɔn ye umra baara min n'an bɛna taa kɛ hiji baara min n'an bɛna taa kɛ bato bato n'an bɛna taa kɛ ka bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dabɔ masa Taala kelen bɛɛ dɔrɔn kama n'i y'o de kɛ i bɛ Ala ka jɛn sɔrɔ wa i natalen bɛ fɛn min na Ala Taala b'o fana d'i ma o kɔrɔ ye jumɛn ye kana sɔn fiyewu o bato ninnu kɛtɔla i fɛ fɛn wɛrɛ ka kɛ i dusukun na ka fara Ala kan o mana kɛ fɛn o fɛn bɛ ye kana hiji dabɔ walima umra yɛrɛ yira kama kana dabɔ tɔgɔ ɲini kama kana dabɔ jɔyɔrɔ ɲini kama kana dabɔ walasa ni seginna mɔgɔw ka fɔ alhaji alhaja e ka baara kana dabɔ nin kama togoya si la ka d'a kan ni nin sɔrɔla i dusukun na a bɛ na fɔ i ye fila fara Ala kan i ka bato kɛli la wa masiri tɛ fila fara Ala ka bato si la
fo bato ka kɛ fufɔla kɛ i bolo ala kan bɛɛ lajɛlen kisi a ma o kama masa taala ko ala kɛra sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala kɛra a fɔ qul inna salati n bɛ seli o seli kɛ wa nusuki ani n ka hiji baara kantigɛli fɛnw walima umra kantigɛli fɛn minnu ni n b'a kantigɛ dɔnnibaa dɔw ko ani n ka baara ɲuman o baara ɲuman b'a kɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa mahyayi n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n bɛ baara ɲuman fɛn fɛn kɛ kɛta ni fɔta la wa mamati n bɛ sa baara ɲuman kɛ min fana kan lillahi rabbil alamin o bɛɛ lajɛlen ala de ta ye ala min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen tigi ye la sharika la filanan t'ale la subhana a kelen bɛ dɔrɔn don o tuma n ka nin bɛɛ lajɛlen n b'a bɛɛ kɛ k'a dabɔ ale ala kelen dɔrɔn de siranɲɛ kama subhanahu wa ta'ala laysa illa Kuba voyage ka ni tile saba formation in kɔni ka kɛ u ka ijidenw kun walasa san 2019 ijidenw nimisi bɛ se ka wasa u bɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ yan nimisi wasa la ka taa iji kɛ nimisi wasa la baraji dafalen u k'a sɔrɔ gɛlɛya kana ye o kɔnɔna na o formation de bilalen bɛ sen kan Kuba voyage fɛ tile saba ɲɔgɔn ko walasa u ka ijidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tare fɔ an bɛ dugawu de kɛ ɲina iji min baaraw daminɛtɔ filɛ nin ye ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye iji minnu bɛna taa kɛ ala k'a bato bɛɛ lajɛlen minɛ ka kɛ siniɲɛsigi ye silamɛw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ ni ala ma ɲina an ta gɛrɛsɛgɛ dolu la san caman bɛ ala bolo ala ka a nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye an bɛ wagati min na adamadenya o kɔni tɛ taa wari ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ wari sine mun bɛ ban ka minɛ bitigitigiw fo ka taa se commerçant caman fɛ o de bonnen don an ka sugu kɔnɔna na teleɲɛta taara munumunu yaasa ka se ka mɔgɔw kunnafoniya ni wari sine ko in yɛrɛ kan Asita Mayiga ani Laji Mamadu Tarawele an ka jɛkulu ka kunnafoniw lajɛ. Wari misɛnnin sinen kɔni kelen do gɛlɛyaba de ye an fɛ Mali la yan nɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanni feere kɔnɔna la fo ka taa se an ka sotarama kɔnɔnaw la parantiw ni pasagew ni ɲɔgɔn cɛ. Wari misɛnnin sinen kɔni kɛra doni ye maa si tɛ fɛ k'i kun don doni min kɔrɔ wa ni wari misɛnnin sinen mankan wulila a bɛ taa laban fo an ka polisisow kɔnɔna de la. Bibi in na wari misɛnnin ko gɛlɛya silen bɛ ka bɔ a kɛ no ka gɛlɛya min lase an ma bi mɔbili baara kɔnɔna na ala dɔrɔn de b'a dɔn. Parce que n'i y'a segi client fɛn fɛn ma u ko k'u t'a fɛ ko parce que k'a silen don donc maintenant bon ni u dun b'a segi u dun b'a di anw ma an tɛ se ka bana n'an y'a minɛ u bolo n'aw k'an b'a di maa ma o tɛ sɔn ka minɛ vraiment n'a tun sera ka se ka nɔgɔya an bolo cogoya min na o de tun ka d'an ye kosɛbɛ quoi an bɛ kɛlɛ camanba k'a la fo posita tɔgɔ bɛ bɔ a dɔw la hali o donna Bɔgɔni sira kan ni muso dɔ bilara ɲɔgɔn na warimisɛnnin sinlen ko la a ko n ma ko a ka warimisɛnnin sinlen ko a ka wari di ma wari sinlen don k'a ka wari in falen ko wari wɛrɛ t'ale bolo tuguni k'a wari in falen. Donc bon ne y'a minɛ bolo sisan ni y'a sɛgɛn maa ma a tigi tɛ sɔn ka minɛ ne bolo donc n bɛ obligé kuma caman min ma gɛlɛya kama ani kɛlɛ ɲɛsiran kama n bɛ jɛ n ka passe kɔ ka to a bolo ka taga n'a ye o donc sini kiyama juru de don parce que warimisɛnnin sinlen a bɛ ka problème lase an mɔbili baarakɛlaw ma bi ala dɔrɔn de b'a dɔn vraiment ni jamana kɔnɔmɔgɔw tun sera ka hakilina fara di anw ma a la a bɛ se ka solution bɛ se ka sɔrɔ warimisɛnnin sinlen ko la solution bɛ se ka sɔrɔ o tun bɛ se ka an bɛɛ nafa quoi parce que a bɛ ka gɛlɛyaba de lase an ma tiɲɛ de ka di ala ye n bɛ se ka min kɔni fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna vraiment k'a lajɛ hali ni se ka warimisɛnnin sinlen ko in dabila u ka se k'a fɔ a ka minɛ parce que a bɛ du jamana kelen de kɔnɔ yan wari dilanyɔrɔ tɛ anw fɛ jamana kɔnɔ yan a ka minɛ bɛɛ ka minɛ mɔgɔ kana bɔn wari la k'a sinlen don donc ni solution tɛ se ka sɔrɔ o la u ka latunu ka wari kura d'an ma an ka baara kɛ n'a ye. Gɛlɛya caman i ka feere caman bɛ a bɛ ka lasa parce que n'i y'a minɛ a tɛ minɛ i bolo n'i sera ni mɔgɔ o fana tɛ sɔn k'a minɛ dɔw fana bɛ yaala ko fisɔn sini warimisɛn 50 100 wari ko ni 100 b'i bolo ko b'a fɔ 50 la bon ne bolo olu bɛɛ segin kɔ de o ti ɲɛtaga ye quoi donc u k'a lajɛ wari u ka kuma e ta ka kuma la u b'a kalama de u ka kuma la ka se ka bɛn don ani ɲɔgɔn cɛ don o don kɛlɛ bɛ bɔ a la don o don kɛlɛ bɛ bɔ a la vraiment u k'a lajɛ nin cogo in na ne bolo a ka gɛlɛn quoi bon ni e ta kuma na k'a fɔ wari ka minɛ ou bien a kana minɛ o la solution bɛ se ka sɔrɔ a la o nka n'o ma kuma vraiment ne bolo a ka gɛlɛn quoi banque mɔgɔw b'a kalama k'a fɔ ko komi siɲɛna parce que ne bolo ka complice de don a n'a fɔ ko e ka 1000 falen 500 la bon mun fana b'a falen u t'a fili o mun b'a dun de bon n jɔ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ banque mɔgɔw e t'a k'a lajɛ gɛlɛya min jamana kɔnɔ sisan ka se ka dɔɔnin bɔ a la u ka kuma ni mɔgɔ ye vraiment bɛɛ ka se k'a faamuya cogoya min na k'a fɔ ko nin cogoya in k'a ma nɔgɔn quoi. Bon a ye gɛlɛya se ne ma ne ka baara kɔnɔ parce que parantiw client b'a di parantiw ma parantiw b'a caman minɛ mais i b'a caman di client yɛrɛ ma u tɛ sɔn k'a minɛ bon ni anw y'a minɛ parantiw bolo a la anw yɛrɛ n'an ko k'an b'a segin a segintɔ yɛrɛ baara don kɛlɛ don u tɛ sɔn k'a minɛ anw bolo tiɲɛna a tɔni an tɔɔrɔlen don a la yan nɔ an sɛgɛnnen don a la yan nɔ bon a plus fort yɛrɛ a bɛɛ de bɛ bɔ client yɛrɛ bolo olu de b'a di parantiw ma parantiw b'a minɛ mais ni parantiw ko k'u bɛ tila k'a segin tuguni kɛlɛ de don u t'a minɛ a bɛɛ ka fisa dɛ 50 yɛrɛ ni 50 yɛrɛ b'i bolo u b'a fɔ k'a tɛ minɛ yɛrɛ k'a tɛ minɛ bon komi sisan polisiw yɛrɛ y'a fɛngɛ k'a kɛ ko sisan nɔ ni min ma sɔn k'a minɛ donc an ka taa olu déclarer polisiw la donc o temps kɔnɔna na mɔgɔw lafiyara o wagatinin kɔnɔna na mais ni wari sinen kɔni b'i bolo kɔni
a ti minɛ yɛrɛ ale mɔgɔ ti nu salaka la yɛrɛ client yɛrɛ t'a minɛ yɛrɛ bon solution kɔni bɛ ne ala bolo ala an b'a lajɛ an b'a ɲini kɛ jamana faamaw ye k'a lajɛ tiɲɛna a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamanadenw bolo cogo min na wari sini ninnu u k'a lajɛ u ka se k'o bɔ yen nɔ cogo min na dɔsɔ tiɲɛ la ni wari sini ninnu ma bɔ jamana in kɔnɔ a ti ɲɛnabɔ wala a ti ɲɛnabɔ parce que a mankan tɛ quoi kuma bɛɛ toujours hali sisan ni dɔ yɛrɛ bɔra a mankan na sisan yanni n ka se yan fɔlɔ donc toujours a mankan kun ta tɛ wa kuma bɛɛ parantiw ni clients bɛ ɲɔgɔn na a la donc an b'a ɲini jama faamaw Mali faamaw lɛ u k'a lajɛ u ka wulikajɔ kɛ a la tiɲɛna a bɛ se ka dankari a la cogo min na wari sini bɛ se ka turu cogo min na o de kɔni ye ne ka laɲini. Adamadenya tɛ taa wari kɔ o hokumu kɔnɔna de la wari man kan tɛ ka kɛ fɛn ye cogo si la mun bɛ na ni furugu ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Wari bondaba mun bɛ yen nɔ farafinna tile bi yanfan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ a ma ko BCEAO ale de kɔni kan ka wuli cogo bɛɛ la ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni warimisɛnnin sinen ko in na an bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama. Ni walawalali ninnu bɛɛ kɔfɛ faamuyaliko ɲuman Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. An ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fatɔ kibaruyaw lagɛ ɲɔgɔn fɛ. République démocratique du Congo kunnafoni na nama wele ko RDC a yirala k'a fɔ ko jakanso dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko RTVS1 olu ka jaw kɔni tɛ ka sɔrɔ jamanadenw kɔni fɛ o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye min ye nin jakanso in kɔni kunnafonidilaw ye olu kɔni wulila ka tagama ka yira k'a fɔ ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ walasa olu ka jabaraninso a kunnafoni na jɛnsɛn jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa min bɛ wele ko Félix Tshisekedi ale tun y'a yira k'a fɔ tarata tɛmɛlen ko ni ye nin jakanso in yɛrɛ ka baaraw ta k'a lajɛ ko u bɛ ka kunnafoni di kunnafoni minnu kɛlen bɛ ŋunuŋunu fo ka taa se gɛlɛyaba ye RDC kɔnɔna na ka kɛ o waleya nasara kɔni fɛ ɲininkaliw kɛla walima jamana ɲɛmaa de ye sariya di k'a yira k'a fɔ ko nin jakanso kofɔlen a kunnafoniw ka dansira cɛ wa ka kɛ o waleya nasara kɔni fɛ jɛkulu min bɛ RDC yɛrɛ kɔnɔna na n'olu ka koɲɛ bɛnnen bɛ kunnafoni ko ma n'a bɛ wele ko Conseil supérieur de l'audiovisuel et de la communication o ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna ko yamaruya ma di olu ma k'a yira k'a fɔ ko u ka nin jakanso in kɔni ka jaw kɔni tigɛ hali bi o waleya nasara kɔni fɛ minisiri min bɛ RDC kɔnɔna na n'a ka koɲɛ yɛrɛ bɛnnen bɛ kunnafoni di ko ma ale y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan dɔgɔkun nata la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kun jumɛn na nin jakanso kofɔlen kɔni ka jaw tɛ ka sɔrɔ ani fɛɛrɛ kɔrɔ ka bila sen kan joona joona walasa u ka jaw kɔni na cari RDC kɔnɔna na. Niger jamana kunnafoniw na i n'a fɔ aw bɛɛ b'a kalama cogoya min na jɛkuluba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Union africaine olu kɔni kelen don ka sigiba boloda Niger faaba kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko Ɲame o hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ k'u kelen don ka finitigilaka 12 bɔɲɔgɔnko de kɔni bila ka Ɲame yɛrɛ dugu kɔni lakana yaasa jamana ɲɛmaa mulu kɔni bala ka nin sigi kɔni kɛ bi kardo kabini juillet kalo yɛrɛ tile 7 ye san 2019 sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa farafinna jamanaw kɔni u sɔrɔ bɛ se ka yiriwa u sɔrɔ bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ cogoya min na o hukumu kɔnɔna na mun kɔni ye farafin jamana 26 ye olu kɔni y'u tɛgɛ bino bila sɛbɛn na sɛbɛn mun kɔni b'a jira k'olu kɔni jɛnna ni nin sigi laɲini an bɛ wagati mun na a jirala k'a fɔ farafinna jamana ɲɛmaa 30 olu de kɔni makɔninen don bi kardo in na Ɲamekaw fɛ yen nɔ jamana ɲɛmaa minnu kɔni sera nin sigi kɔnɔ o bɛ tali kɛ Nigeria jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari Congo jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi fo ka taa se an yɛrɛ ka Mali jamana ɲɛmaa ma Ibrahim Boubacar Keita ni ye ni jamana ɲɛmaa ninnu yɛrɛ ta k'a lagɛ i b'a ye k'a fɔ ko laɲini mun bɛ yen nɔ ni Union africaine bala k'a laɲini a mɛnna k'a sabatitɔla don sabula ninnu bɛɛ kɔni cɛsirilen don yaasa farafinna jamanaw bɛ se ka u yɛrɛ ta cogoya min na soroko ta fanfɛla fɛ u bɛ se ka u sirilen bɔ jamana wɛrɛ la cogoya min na. Algérie jamana kunnafoniw na u kɔni u tɛmɛna n'u ka wulikajɔ mun u y'a bolo da juma o juma yaasa u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Abdelaziz Bouteflika ye a ka se ka bɔ fanga la cogoya min na o kɔni bɔlen fanga la hali bi mun kɔni ye jamanadenw ye u bala ka taga ni nin wulikajɔ in ye yaasa u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati cogoya min na laɲini mun kun bɛ tali kɛ ko politiki ɲɛmaa fo ka taa se u ka jamana finitigila ɲɛmaaw ma k'olu si kɔni tɛna bila olu ka jamana mara ɲɛmaaya la ko jamana mara bɛna di mɔgɔ ma mɔgɔ mun tɛ politiki tɔnna wa mɔgɔ mun yɛrɛ tɛ finitigilaka ye nka jumadon wulikajɔ ka bɛn ni juillet kalo yɛrɛ tile 5 ye u kun ka kumasenw bala ka boli Ahmed Gar Salaka n'ale kɔni ye finitigilakaw ka ɲɛmaa ye n'a bɛ fɔ a ma chef d'état major u y'a jira k'a fɔ k'u tɛ fɛ k'a ye u ka jamana marabaw yɛrɛ de cɛ la ko wa fana k'a kan ka minɛ ka don kaso la ko sabu n'olu kɔni ye wulikajɔ kɔni boloda k'a b'a ka finitigilakaw bila ko ka na dantɛmɛ wale kɔni siri olu la k'u t'u ka jamana diya sariya yɛrɛ ɲinini kan n'i y'a ta k'a lajɛ jumadon yɛrɛ mun kɛra juillet kalo yɛrɛ tile 5 ye o kɔni kun ye Algérie jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta don ye o hukumu kɔnɔna na mun kɔni ye jamanaden caman ye olu kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ma yɛrɛma hɔrɔnya ta sabula k'olu ka laɲiniw kɔni tala ka se ka sabati ni jamana kofɔlen kɔnɔna na.
Falkoro ɲɛnajɛ nasira la kɛrɛnkɛrɛnnena doloci bam kɔni bɛ sen na Egyptekaw fɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma CAN 2019 a jirala k'a fɔ mun kɔni Egypte jamana yɛrɛ ale sen bɔra ni tolo in na k'o sababu kɛ Sud-Afrique jamana ye sabula olu kɔni yɛlɛlu kan ni kelen ni fu ye Abdou Watara ye kunnafoniya mun sɔrɔ o kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Dolanci nasira kɔni na farafina walanba min kɔni bɛ ka taa Egyptekaw fɛ yen an b'a lɔdɔniya k'a fɔ kunungo Egypte yɛrɛ jamana fo ka taa se Sud-Afrique jamana ma olu kɔni tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la nka a kɔni kɛra balinanko ye barisa a jirala k'a fɔ ko Sud-Afrique jamana kɔni olu ye sebaya sɔrɔ Egyptekaw kan 1-0 nka nin waleya in kɔni kɛra dabalibanko ye diɲɛ fantan a 4 na a ŋunumunu kɔni cayara min kɛra sababu ye maa caman kɔni kasira kɛrɛnkɛrɛnnenya Egyptekaw yɛrɛ fɛ barisa n'i y'a ta k'a lajɛ ni dolanci kofɔlen in kɔni Egypte jamana yɛrɛ de bɛ k'a labɛn dolanci kɔni balen kɔfɛ a jirala k'a fɔ Egypte dolancilaw kɔni caman kɔni bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bilala sen kan k'a ɲini k'a dɔn mun de kɛra sababu ye ni Egypte jamana ma se ka sebaya sɔrɔ Afrique du Sud kɔni kan ka kɛ nin waleya ninnu nasara kɔni fɛ Egypte degeden karamɔgɔ n'a bɛ wele ko Javier Agir a jirala k'a fɔ ko ale kɔni y'a sɛbɛnfura dɔ bɔ ka bin k'a jira k'a fɔ k'ale bɛ baara kɔni bila fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Egyptekaw yɛrɛ fɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ka koɲɛ yɛrɛ bɛlen bɛ dolanci ma o ɲɛmaaba n'o bɛ wele ko Ani Abo Irida ale fana ye i sen bɔ baara kɔni na nin waleya in kɔni kɛra gɛlɛyaba ye Egyptekaw fɛ kunungo barisa a ye diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen dabali ban fo ka taa se Egyptekaw yɛrɛ ma kun jumɛn de la u ma se ka sebaya sɔrɔ Afrique du Sud jamana kan o waleya ninnu nasira kɔni fɛ Egypte dolancilaba dɔ yɛrɛ bɛ n'a bɛ wele ko Mohamed Salah n'ale bɛ dolanci Liverpool équipe yɛrɛ kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko nin ko in kɛra gɛlɛyaba ye ale yɛrɛ ma barisa maa kofɔlen in kunnafonidilaw y'a ɲɛ laɲini ko u bɛna kuma kɔni bila la a ma sɔn cogoya si la ka kuma o kɔfɛ tuguni a jirala k'a fɔ mobili min bɛ yen ni o bɛna dolancilaw kɔni ta dolanci kɔfɛ Mohamed Salah ma sɔn ka don nin mobili kofɔlen in kɔnɔna na barisa nin kɛra dusukasiba ani kumasiruba ye a ma n'a jirala k'a fɔ ko u bɔra nin cogoya la barisa n'i ye Egypte jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ nin dolanci kofɔlen kɔni na jama bɛɛ lajɛlen kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko jɔyɔrɔba bɛna sɔrɔ bolo barisa jamana min don u bɛ balontan kɔni dɔn kosɛbɛ nka u bɔlen kunungo o kɔni kɛra dabalibanko ye diɲɛ fantan a 4 fɛ. Ni ne b'i dansigi aw ka bidon kunnafoniya la an b'a Alaw taala deli an yɛrɛ ka dolocila mulu kɔni bɛ ni tolo in na Egyptekaw fɛ yen nɔ Ala ka sebaya di an ka dolocila ninnu ma aw k'an bɛ don wɛrɛ.